An ɲɔgɔn ma ne faw ne baw ne kɔrɔ ne dɔgɔ aw sɔgɔlen dɔ ka téléso mandi la n'o ye Mali kunnafoni.tv émission yɛlɛ waati n'ale bila chaque lundi Lafiya TV la ani Mali kunnafoni sur YouTube aw kana ɲinɛ kɔ abonné an ka téléso la ouais comédienne dɔ b'an bolo yan ça c'est une surprise hein Dankɔrɔba ouais tɔw ye jama noir ale ye jama blanc ni Allah ne bɛna kojugu lamaga bi ale ni dɔ fana bɛ yan tɔnɔ kundigilen ne t'a tɔgɔ dɔn a tɔgɔ de ko tɔnɔ kundigilen bonjour tanti bonjour salut ça va kan jumɛn b'i da kan foyi tɛ i b'a kan dɔɔni yala i ka yɛlɛ ninnu dabila sa tɔnɔ kundigilen o bɛ tɔnɔ kundigilen de tɛ o de don kan jumɛn b'i da kan foyi tɛ an b'a daminɛ gauche fɛ wa droite fɛ gauche c'est comme tu veux non ne b'a daminɛ an fɛ parce que a bɔ n b'a fɛ ko ne ni ye kelen e yanfɛla ye an ye kelen o tɛ yan voilà tanti kan jumɛn b'i da kan foyi tɛ yen filanw a ka fisa i b'a dɔn kana to n'i ye souriw kɛ yan nɔ an ka cameraman ninnu filɛ n'i bɛ to ka souri kɛ dɔrɔn wale o bɛ bi yan nɔ non k'u kana bi voilà e t'i tɔgɔ duman fɔ an ɲɛna tɔgɔ duman jamu duman bon ne tɔgɔ Worokiya Jara Worokiya Jara comédien tɔgɔ t'i la comédien tɔgɔ bɛ na o ye Rose d'or ye Rose d'or waaw m'a fɔ ko Rose d'or n t'a ye e yɛrɛ sigilen don ka Rose ɲinɛ ne ko ne bɛ yen nɔ dɛ n jarabilen don ala de o jii ayi i bɛ fɛn min bɛ taa kɛnɛ ma e ka émission bɛ taa kɛ kɛnɛ ma plateau i kɔni sanfɛla tɛ i bɛ t'i ka émission tɔ kɛ kɛnɛ ma i nana émission de kama i tɛ muso t'i lajɛ yan dɛ awɔ ok non i yɛrɛ t'i tɔgɔ fɔ an ye sa bon ne tɔgɔ Mori Kuyate awɔ mais n comédie tɔgɔ u b'a fɔ Sɛgɛsi o la ka k'i yɛrɛ quoi ka k'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ junior ne kɛla n yɛrɛ de parce que n'i ko Kuyate i ko Sɛgɛsi ne kɛla n yɛrɛ de e kɛr'i yɛrɛ awɔ wala junior ko in yɛrɛ a man di dɛ Sɛgɛsi ba bi Kuyate kuntu ba ni bantan ba ɲane ani kamasiga of funa kana to ngi deli bi de ka ne ni ye deli wala in t'a di ni ye n fana ma don ɲamakalaya la i k'a fɔ ma ko tu n fana bɛ don jeliya la sisan i bɛ n deli fana b'i deli o de don Rose d'or an bɛ fɛ ka ɲininka damadɔni tɛnku i la n'a tɛ k'i ma basi ye a tɛ k'i ma basi ye Rose yalima e bɛ nin baara in kɔnɔ ni y'a san joli ye bon ne bɛ baara in kɔnɔ a mɛnna dɔɔni parce que ne y'a daminɛ depuis à l'âge de 14 ans ouais waaw donc i mɛnna kɔnɔ dɔɔni bon e bɛ baara in kɔnɔ yalima i jouera film mun na ka tɛmɛ i bɛ se k'olu dɔw titiri fɔ an ɲɛna ok ne jouera film dɔ la mɔgɔ caman bɛ film in dɔn Mutu ni Salima en même temps film dɔ bɛ yen nɔ Les Ondits o ni an ye dɔ fana tournage kɛ o ma bila en même temps an bɛ sigɛsi dɔw kɛ o ni an ye film dɔ kɛ bidenw a ka can o ni jeliba ainsi de suite a ka can dɔɔni mais ne y'i ka fɛn dɔ fana lajɛ ko fantan ka muso fila ko wa jumɛn den dɔ b'o la i ni effectivement dɔ fana lajɛ parce que vidéo ninnu filɛ nin yakili film ninnu filɛ an ne mu yakili tɛ to a bɛɛ la awɔ yakili tɛ to a bɛɛ la i kɔni i bɛ taga tournage kɛ mɔgɔw yɛrɛ ma n'i ye u b'a kuma fɔli ɲɛf'i ɲɛna karisa an ye nin ye i bɛ ka nin kɛ i bɛ ka nin kɛ c'est en ce moment i yakili bɛ sɔrɔ ka jigin o film na parce que i b'a kɛ i yakili tɛ se ka to a bɛɛ la ka a bɛɛ to i kunna quoi mais mun yɛrɛ y'a to e donna nin baara in kɔnɔ nin baarabaden bɛ diɲɛ kɔnɔ e ma don o si la i y'o ɲɛtugu bɛɛ kan ka don nin na mun na vraiment i ka nin kuma jala in yɔrɔ i b'a kalama depuis ni aw bɛ primestre na ka daminɛ première année ka n'a bila 6e ou bien ka taga bila 9e na congé ta wagati chaque fois aw ka maître b'aw ɲininka i bɛ fɛ ka kɛ jumɛn depuis en ce moment ne ka première année san ne ɲininka la ne b'a fɔ ne bɛ fɛ ka kɛ comédienne parce que o de tun ka di ne ne yɛrɛ ye comédie yɛrɛ apprécier mɔgɔ min kama o ye tanti Hélène Jara que son âme repose en paix donc ne y'a kanu o de kama parce que ale jeu kɛcogo de diyara ne ye ne y'a essayer ka k'ale mais ale ma se yɔrɔ min na ne b'a ɲini ala fɛ ala ka ne tɛmɛ yen yɔrɔ la ami yarabi ama ala ka baara in
ala ka labanko ɲuman d'i ma. Amina. Aw bɛ min na aw k'a bila kɔrɔ aw kana bila bana ye. Ala ka senkɔrɔ tan d'aw ma. An tɛna tɔnɔ f'i ye. Tɔnɔ ne fana bɛ ka f'i ma ko tɔnɔ e b'o laminɛ wa? N b'a laminɛ dɛ. Bon ne ko i ma tɔnɔ i b'a fɔ ko tanti. Tanti. Awɔ. A fɔ ko tɔnɔ. N t'a fɔ. O ma e natɔ dɔ de ye bugɔ k'e ɲigilen kari yan. Walayi dɔ ye n bugɔ. Tɔnɔ Sɛgɛsi. An bɛ fɛ ka ɲininkali damadɔni tɛngu i la n'a tɛ k'i ma baasi ye. Baasi tɛ. Baasi tɛ. I bɛ se k'i da don a la dɔɔni k'a fɔ an ye kun jumɛn yɛrɛ y'a to e donna nin baara in kɔnɔ. Bon kun min ne don baara in na. Awɔ. A kun ka ca. Parce que n ye baara caman kɛ n y'a ye ma dɔn o la ma foyi sɔrɔ o la. N ko i jɔ i se ne tɛna mɔgɔ la yɛlɛ nin kalan k'a dɔn fɛn min bɛ yen wa. N wulila ka bɔ village la ka jigin maa min fɛ yen o ye Abibu Danbɛlɛ de. Dɔw k'a ma Gimba. O don y'a sɔrɔ Fanani bɛ balo la a masa a ye kuru ta ka to ka kuru kɛ n ma se ka kuru ɲa. A don a waati y'a sɔrɔ Petit Gimba ale bɛ INA la Dana de la. Bon an t'olu olu kɔnɔ fɛ ka taa ni 12 ye baaraw daminɛ an bɛ to ka vidéo kɛ ɲɔgɔn fɛ ka taa mais ka dɔn ka se bi ma fo kana se nin chaîne sanfɛ o Zɛgɛtɛ sababu ye. Zɛgɛtɛ fo ka wale ɲuman dɔn. Bon ne yɛrɛ kɛ dɔn ka dɔn lakale a kɛla Zɛgɛtɛ de sababu. Donc n bɛ vidéo kɛ n yɛrɛ ma dɔn n b'a kɛ de k'a kɛ mɔgɔw ka téléphone kɔnɔ. Bon ka dɔn réseau sanfɛ Zɛgɛtɛ sababu de don. An tɛ foli di Zɛgɛtɛ ma. Ka Jabatɛ. An ka fɔ k'a barikada. Walayi. Ne yɛrɛ tɛ se ka foyi fɔ Zɛgɛtɛ ma. Mɔgɔ ɲuman don. A ŋaniya ka ɲi. Ne mago jɔra la fɛn o fɛn na a b'a ɲɛnabɔ. An b'a fɔ k'a wale ɲuman dɔn. Walayi. Foli belebeleba y'a ta ye plateau in sanfɛ. Kosɛbɛ. Mais e yɛrɛ ma formation foyi kɛ baara in kɔnɔna na. Bon ne ma formation kɛ nin yɛrɛ la quoi. Munna? Parce que i bɛ taa sɔrɔ ne an ka waati. Bon kalan kun man di ne de. Kalan kun man di ye parce que munna n ye gerebuya de kalan quoi n b'o de dɔn. Bon n ye to gerebu la gerebu laban n'a ma kɛ vagabond ye a bɛ kɛ fɛn dɔ de ye. Ala de ye ne kɛ nin ye. Donc Ala ye kun ɲɛsin nin fanfɛla la quoi. Ala de ne kun ɲɛsin. Mais o fana alhamdulilayi minnu bɛ kɛ vagabond ye e ma fisa n'olu ye wa? Alhamdulilayi. Fo alhamdulilayi. Ka segin a ka plateau belebele nin sanfɛ yan. Ok. Voilà. Mais Rose d'or. Yalima e yɛrɛ ye formation dɔ suit baara in kɔnɔna na? Bon n bɛ se ka fɔ n ye formation dɔw suit. Parce que actuellement n bɛ INA deuxième année la. Wow. En plus formation dɔw bɛ yen nɔ an y'olu suit kɛrɛfɛ même si attestation t'a la mais a bɛ i permet ka ko caman dɔn a kɔnɔna la quoi. Ne tɛ kalabancɛ ye sinon ne yɛrɛ bɛ taa INA la ne ni Rose bɛ baro kɛ sinon ne tɛ la kalabancɛ ye dɛ. I t'a fɔ ko y'an ka madame ye. Ne tɛ la kalabanciya de. Madame ne sigilen bɛ plateau la. Non ne Rose bɛ sigi ka baro kɛ mais i b'a dɔn ko ni plateau ko in na surprise de kɛ n na. N t'a dɔn k'ale de tun bɛ ka na. Ne m'a f'i ye. Mais e n'a f'i ye o. Ale de n'ale y'a fɔ dɛ et pourtant ale de n'ale ko funɛ ko Rose ma se yan nɔ n ka ma se yan fɔlɔ n ko voilà n ko INA Rose de ko don a ko awɔ. Voilà Sergi. Yalima e bɛ troupe dɔ la? Bon n bɛ groupe la. I bɛ groupe jumɛn na? N bɛ Zɛgɛtɛ ka groupe la. O groupe tɔgɔ? Bon n bɛ Ala fo k'a barikada. Bon n donna ko nin na k'a sɔrɔ a bɛ fɔ Fan Zɛgɛtɛ. Fan Zɛgɛtɛ. Fan club Zɛgɛtɛ. Bon halisa an b'o kɔnɔna la ka taa. B'o kɔnɔna na. An yɛrɛ karamɔgɔ an n'a baarakɛɲɔgɔn n'o ye Ronald Gindo ye. Ala ka da sɔn suma ye. Don min na n bolila ka taa Ronald fɛ yen a don Zɛgɛtɛ in sɔrɔ yen an ka ko ɲɔgɔn dɔn a don Rose yɛrɛ tun bɛ o kɛnɛ kan ye. Zɛgɛtɛ in kanu n ye ko kelen a ye n don a ka vidéo la fo bi n b'a nɔfɛ. Ne tɛ n filɛli ka ɲi ten. E kɔni tɛna fɔ ko ne jarabilen don i la. N t'a kalama dɛ. I ɲigilen bɔlen. E kɔni tɛna fɔ ko ne jarabilen don i la. Ala ka masa. Fune b'a jarabi ne la. N sɛbɛla ne ma jarabi i la. Cɛ bɛ ne bolo koyi. Voilà i mana ne cɛ ye belebele jamuja. Mais ne fana finnen don dɛ. Ne cɛ jalen don ni e ye. Ni ne jɔ a b'a ko n gɔn don dɛ.
Voilà, on a une autre sur le téléphone Mandila ne Malikunnafoli.tv émission chaque lundi à partir de 18h la FIA TV sur YouTube au kana ka abonné Rose d'or kan memida alere ni son kadi toro ne madala no de tika e kai wala Rose no beta so kana so ka tuki gore ne makawna ngati to go sebe avion bino daga dala ga jera bino laire iteni kuma to go sebe avion bino e problème ni kuma blare sega shingo Rosirero ifla ne ma ai nete kuma ala ibe ndon wala wuro itika ga che ya no obe balé ba sega shila na nyebe jamala abi to kuma la wa alors gene kele na kili abi kumbiri de gata kama bon ni ne fene ko sa mo go nyogoro ko fene digila dola o fene digila dola yoro o fara digila dola o fene digila burujila imai o te digine lo sabal sa fendi mani dare terga sabal termuso sabal Rose eni sega bebe trop kelena zegate ka trop o be ka trop in wole bi na ko comme ali a foko follow atum ko fan club zegate c'est ça to jume bala komi cameraman dori bambolo ni o ye kawi ale de kala sababu ye ka an bela jelen fara ɲɔgɔn kan n'a bi aga logo kɔrɔ so kaw donc komi tɔgɔ yɛrɛ ma wele troupe in na a kelen no so kaw hali ni fɛn minnu i b'a ye le groupe so kaw en même temps bon ne ni zɛgɛtɛ ninnu dɔrɔn fana tɛ baara kɛ ne ni mɔgɔ caman bɛ baara kɛ i n'a fɔ Fodemsa o ni Blasco mɔgɔ caman yɛrɛ ɲuman ko n ka cɛ donc n'olu fana bɛ baara kɛ ni mɔgɔ caman bɛ baara kɛ a ɲɛmu quoi. D'accord, familial sɔrɔ lola mais Rose kabi e yɛrɛ donna baara in kɔnɔ k'a daminɛ i ka baara daminɛ donna ka n'a bila bi la e sɛgɛn jumɛn sɔrɔ la du kɔnɔ ani kɛnɛma bon m'a daminɛ du kɔnɔna la fɔlɔ alhamdulillah ne ma sɛgɛn sɔrɔ baara in na wow parce que hali ni spectacle b'an bolo ne bɛ bɔ heure min ye n diya n bɛ don heure min ye n diya parce que an ka mɔgɔw y'a faamu u y'a dɔn n ye artiste de ye n ka baara de don bon ne fana ma kulonkɛ la ne m'a kɛ mɔgɔlankolonya sira ye foyi ne kɔni y'a ta ni n bolo fila ye ni baara bɛ yen wagati min na baara de bɛ yen ni baara tɛ yen nɔ wagati min na o fana ye ko wɛrɛ ye bon kɛnɛmanaw la mɔgɔw commencera ka ne critiquer a ko daminɛ wagati komi o y'a sɔrɔ denmisɛnniya ni fɛn bɛ mɔgɔw la caman b'a fɔ e ma se ka taga baara wɛrɛ kɔ cɛtiri bɔ alors que cɛtiri yɛrɛ ye fɛn ba de ye a nɛmu parce que e bɛ exemplaire de e bɛ ka exemple de di mɔgɔw ma a nin bɛ tan nin bɛ tan funa yɛrɛ b'a kalama rôle dɔ bɛ yen nɔ i bɛ bila la k'i k'a jouer o t'i yɛrɛ ye a t'i yɛrɛ ye mais personnage min don e bɛ bɔ tigi de incarner forcément donc i b'i yɛrɛ bila o pot la bon i b'a dɔn Afrique surtout Mali la yan nɔ mɔgɔ caman t'a faamu quoi caman b'a fɔ karisa den ma mara karisa bɛ nin kɛ karisa bɛ nin kɛ alors que i ka baara de don donc tagali ɲɛfɛ n'u y'a ye i bɛ ka se ka i bɛ ka taga ɲɛfɛ i bɛ ka taga ɲɛfɛ olu mɔgɔ kelen de bɛ tila ka na tuguni ka n'i apprécier alors que ko daminɛ la u ye i critiquer d'une manière kɔfɛ tuguni u bɛ tila ka na tiɲɛna karisa bɛ ka taga ɲɛ a bɛ ka hɛrɛ sɔrɔ a ka kow kɔnɔna la u bɛ tila ka na tuguni ka n'i apprécier ne kɔni b'a fɔ bɛɛ ɲɛna baaralankolon tɛ yen mɔgɔlankolon de bɛ yen parce que i b'a ye dɔw bɛ cɛtiri bɔ ta ni fanga ye kɔfɛ u bɛ tila k'a bila parce que u bɛɛ u bɛ mɔgɔ kan ni fɛn minnu lamɛn u bɛ tila k'a bila kɔfɛ quoi. Merci Tante Rose d'or tellement que i kumana ka kuma i ma ye nin yɛrɛ y'a da waati la de o ale filɛ ni ne bɛ kuma dɔrɔn ale bɛ to yɔrɔ a tɛ se ka fɛn kɛ o i tɛ se ka foyi kɛ ni Rose bɛ kuma la o tɛ tiɲɛ ye yan e yɛrɛ b'o dɔn tiɲɛ fɔ sa Rose bɛ ne dɔn sa e ka zɛgɛtɛ wolo bandi problème t'a la an bɛ bɔ an ka zɛgɛtɛ tɛ yen sa parce que zɛgɛtɛ tɛ yan mɔgɔw ɲuman na cɛ min bɛ yan o tɔgɔ bɛ yan cɛ min bɛ yan o tɔgɔ tɛ donc zɛgɛtɛ tɛ yan nɔ donc i ka zɛgɛtɛ tɔgɔ bila pɛgɛsi voilà e yɛrɛ bɛ se k'i da don i ka gɛlɛya dɔɔni na k'a fɔ an ye fune ne yɛrɛ yɛlɛ gɛlɛya yɛrɛ de i ka gɛlɛya n b'i deli ala kama ka n'a se ma kana se ma dɛ komi e yɛlɛ gɛlɛ ala kama ka n'a se ma fune n'i ko baara nɔ ko ne ko n ye fɛn sɔrɔ a kɔnɔ ou bien n ye ma foyi sɔrɔ a kɔnɔ parce que comme Rose y'a fɔ cogo min na sisan i b'a dɔn ni fɛn daminɛ b'i bolo i bɛ lagosi sɔrɔ mais i ma tuma bɛɛ ne kunkolo kɛ tanko ya ne ye baara nin kanu ka se degré min na ala ni alakira de b'a dɔn tuma dɔ n bɛ n tɔgɔma ka sotarama ta bɛ nin ka n sɛgɛn a bɛ ɲɛnabɔ dɔɔni dɔɔni don
y'a mɛn parce que n yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na sa fo kuma dɔ la n bɛ n yɛrɛ kɛ ɲɛfɛntɔ ye ka deliw kɛ cogo min na n bɛ se ka avancer ɲamina ta su mana ko i tɛ n dɔn dɛ n ye gɛlɛya Rose ni bɛ bɔ yɔrɔ kelen yan i bɛ se ko caman na n ye gɛlɛya sɔrɔ a kɔnɔ mais ala barika la bi n bɛ ala fo ka barika da ala ni zɛgɛtɛ sababu n tɛna ɲinɛ o kɔ n tɛna ɲinɛ zɛgɛtɛ kɔ fune min bɛ n bolo k'o fɔ bɛɛ lajɛlen k'i jiraja i bɛ diɲɛ fɛn fɛn na a bili kunna dɔrɔn ne bɛ fɛ ka taa ɲɛfɛ quoi kɔfɛla to yen ɲɛfɛla ɲini bani don dɔ i bɛ k'a ye quoi mɔgɔ minnu tɛmɛna olu ye sɛgɛn min kɛ an tɛ se k'a kɛ bon an yɛrɛ bɛ se k'a fɔ b'an ye comédie sɔrɔ i komi di la quoi parce que bi n'i ye dɔɔni fasa fɔ dɔrɔn u bɛ fɛn k'i ye mais fɔlɔ ninnu ta k'a lajɛ olu o tun tɛ yen voilà bɛɛ lajɛ ko Rose y'a fɔ cogo min na baaralankolon tɛ yen mɔgɔlankolon de bɛ yen min b'an fɛ k'o fɔ aw ye o de ye nin fune ko mɔgɔw ka faamuya k'a fɔ ko baara min filɛ nin ye ko baara lankolon tɛ mɔgɔw b'a fɔ ko baara lankolon don nka mɔgɔ lankolon tɛ se k'a kɛ dɛ f'i ka kɛ mɔgɔ ɲɛnɛman de ye i ka se k'a kɛ o tɛ o kɔni don dɛ Tante Rose d'or n'i ko Rose ma ko tani i b'a fɔ ma ko tɔnɔ dɛ mais donc c'est bi k'i kɔ da Rose de kɔ la ah non ne da tɛ nin na i b'a dɔn quoi adamaden dɔw yɛrɛ bɛ hɛrɛ de man d'u ye quoi e k'i hɛrɛ yɛrɛ nata i b'a dɔn k'ale ni minɛ ka don alijinɛ kɔnɔ a bɛ bɔ e k'i ko da ne kɔlɔ e saya de nka jɔ donc c'est bi ko ne ko Tante Rose ko ne ka fɛn fana ma ko tɔnɔ jagoya don dɛ mais est-ce que la tɛ ten mɔgɔ bɛ kuma dɔ fɔ quoi ko mɔgɔ ladigi la n'i ma sɛgɛn i bɛ ɲinɛ tiɲɛ don ne tɛ kuma o yɔrɔ la Tante Rose d'or yalima e yɛrɛ filɛ nin ye yɔrɔ min na i bɛ folikan jumɛn lase i kɔrɔbalenw minnu bɛ sanfɛ comédie yɛrɛ kɔnɔna na ani i yɛrɛ ɲɔgɔnw ani minnu fana b'i duguma bon ne bɛ folikan lase kɔrɔbalenw ma u ni ce u ni baraji parce que olu de kɛra exemplaire ye ni anw ɲɛbɔla fɛ ko k'an b'a kɛ donc o folikan de b'u bolo o ni n'u y'an ye ka ko dɔ kɛ mun ma ɲi nɔ ni erreur b'a la u ka an wele k'a fɔ an ɲɛna karisa i bɛ ka jouer tantôt ni ma ɲi i ka jeu kɛcogo yɛlɛma o ni amélioration bɛ se ka don jeu kɔnɔna la cogoya min na u ko olu yɔrɔw fana fɔ an ɲɛna bon ne ɲɔgɔnna minnu bɛ yen ne bɛ se ka mun fana f'u ɲɛna i b'a dɔn dɔw bɛ yen nɔ n'u bɔra video kelen na ka ban dɔrɔn c'est fini a b'u kɔnɔ ko video star de daminɛ la alors que a ma daminɛ fɔlɔ donc i b'i bɛrɛbɛn ni mɔgɔ ye dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ yɛrɛ n t'a dɔn bɛna f'i ɲɛna cogo min na tellement que fierté bɛ k'u la hali k'u da don u mɔgɔ ɲɔgɔn da la c'est un problème alors que e ma taga yɔrɔ si adamaden yɛrɛ tɛ se ka kɛ foyi ye fan minnu bɛ tugu i kɔ o ni mɔgɔ minnu bɛ apprécier i tɛ se ka kɛ foyi ye o kɔ o ni ne fana bɛ minnu ɲɛ ni minnu bɛ ne duguma ne bɛ mun f'u ɲɛna u kana girin-girin k'a fɔ k'u bɛ yɛlɛ mɔgɔ tɛ yɛlɛ dɔɔni kosɛbɛ i bɛ taga dɔɔni-dɔɔni de ko bɛɛ ye dɔɔni-dɔɔni n'i girinna k'a fɔ k'i bɛ yɛlɛ n'i ma bin i bɛ taa sira jugu fɛ i b'a jateminɛ artiste denmisɛnnin caman bɛ yen nɔ ni ne ɲɔgɔnnaw caman bɛ don ko dɔw da fɛ à cause des vidéos kunkolonin ka bɔ vidéo la dɔrɔn a banna dɔw yɛrɛ bɛ taga u bɛ taa manamana ko sugu dɔw kɛ mɔgɔw bɛ tugu u abuser u la ne yɛrɛ bolo n'i bɛ se i ka baara la a ma se i k'a fɔ k'i b'o ko ninnu kɛ ni rôle nana mɔgɔ wɛrɛ tɛ se ka mun jouer e kɔ wajibi a bɛ d'i ma o mais n'i nana k'i ta kɛ perese n ka bɔ n ka kɛ tan n ka dun tan n ka bɔ tan o de bɛ na ni ko tiɲɛni ma yɔrɔ ye donc an bɛɛ lajɛlen an ka jɛ ka hakili sigi ka baara kɛ n'i ye mɔgɔ ka jouer mɔgɔ min ka di ye chaque fois i bɛ taa tigi ka jouer lajɛ hali ni tɛ jouer n'i y'a ye répétition bɛ kɛ yɔrɔ min na t'i jɔ i k'a lajɛ parce que a bɛ kɛ leçon de ye k'a d'i ma ou bien n'i ye mɔgɔ ye tournage la i jɔ k'u lajɛ dɔw bɛ yen nɔ n'u taara tournage kɛyɔrɔ la pour le début n'u tɛ jouer u bɛ dimi a bɛ k'u kɔnɔ ko u b'i ka sous-estimer alors que o tɛ quoi mɔgɔ caman b'o de bila u kunna tournage kɛyɔrɔ la o tɛ o de tun bɛ ne bolo k'a ɲɛsin mɔgɔw ma. tɛgɛrɛ fɔ a kun i tɛ tɛgɛrɛ fɔ n'i ma tɛgɛrɛ fɔ i bɛ bɔ dɛ tɛgɛrɛ fɔ e den ne don wa i den don. kuma bɛ fɔ ka di n ye dɛ ne ye denkɛ e sɛbɛla ye den ne don. i b'a dɔn n'a denkɛ la ne ye dugukolo sanfɛ a tɛ sɛgɛn bɛɛ ɲɛ la parce que i tɛ sɛgɛn i ɲɛ la o. i b'a feere dɔw bɛ saga feere e bɛ mɔgɔ de feere. ayi o y'ala kuma wɛrɛ ka fɛn san ko tɛ bɔ i ka du da fɛ kuma mun kɛra. tɛgɛsi e yɛrɛ dun
kumakan jumɛn b'i bolo k'a lase comédiens ma ou bien ni sari dɔ ye ɲɔgɔn ye u b'a bila u kunna san ou bien ne ni sari dɔ ye vidéo kɛ ka ban dɔrɔn ne tɛ taa bilen n dɔnnen don o vidéo de bɛ ta sisan ka to k'o yalayala mɔgɔw de nɔfɛ sisan i dun ma dɔn bon mun b'e dɔn e de bɛ baara de kɛ o vidéo kelen tɛ fila tɛ quoi saba tɛ i b'a kɛ de fo ka taa fɔ e mago b'a la ka se degré min na i b'a mago b'a la ka se degré min na f'i k'i se o ma quoi mais vidéo kelen ninnu tɛ ni vidéo kelen ni fila don sama sɔn ne yɛrɛ bɔra la o ne tun b'a bila mais m'a bila parce que Zɛkɛtɛ bɛ to ka courage di yan kana bila kana kɛ tan bon toujours ne b'a nɔfɛ ka taa quoi fo ne k'i ka musokɔrɔba ta k'o danko la comédie in de la an ka kɛrɛ kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ k'a fɔ tiɲɛ na karisa den kun bɛ taa bɔ a kɛla ye bon ne dun b'a dɔn ala n'ala kira barika la o bɛ kɛ parce que n bɛ cɛ min nɔfɛ n b'a dɔn a b'a kɛ ala ka kɛ ala k'an si jɔ k'a kɔnɔ awɔ ala ni funɛ sababu awɔ funɛ sababu mais an bɛ ka sigi ka yɔrɔ de an bɛ ka kuma ta mais diɲɛ bɛɛ de ɲɛ b'an na sisan fana e sɛbɛ la sa so dugu wuli funɛ dugu wuli sɛgɛsi ko ɲɛ bɛ nin na ko comparaison de ka d'a ye non n'i ye n ka dɔnkili da i bɛ dɔ da mun na n kɛ fana y'a ta dɔ fana fɛ ni plateau in bɛ sɔn ka kɛ kabako ye mɔgɔw bolo dɛ a bɛ kɛ kabako les jumelles awɔ cɛ kuma ye ko les jumelles n t'o kɔrɔ dɔn tiɲɛ don dɛ i n'a maître bɛɛ b'a fɔ ko école talen san fɔlɔ min na ni parce que anw bɔra olu don na ne siɲɛ fɔlɔ ka don i n'a kɔnɔ dɔgɔnin ma ko funɛ k'e dɔgɔnin mɛ yan ko ne dɔgɔnin n ko bon ne dɔgɔnin kan ka na animation de la o yɛrɛ ma taa o taara conservatoire la ko ne dɔgɔnin n ko ayi n ka y'a fɔ ka ɲɛ don min na ne y'a ye ne ye n jɔkɛlen ka lajɛ n ko n ko yɛlɛ n ko mɔgɔ bɛ bɔ koyi wayi i jɔn ka n kɔsi funɛ ɲɛma i bolo jan kan na ne sala i jɔn ka n kɔsi wayi ɲɛma okay jɔn y'o f'i ɲɛna sɛgɛsi ne faga bi ko i kɛ ne bɔlen don e t'o kalama i jɔ sa jɔn ye n'a bɔlen don ne finen don ne t'an bolo dɛ mɔgɔ de bɛ to k'o f'i ɲɛna a bɛ to k'a yɛrɛ nɛgɛ de wa n'a bɛ sogo la kuma dɔw la k'ale ne bɔlen don ayiwa an kanubagaw kana ɲinɛ halisa o sɔgɔlen dɔ ka téléso mandi la n'o ye Mali kunnafoni point TV ayiwa Tanti Rose d'Or Sɛgɛsi mɔgɔw ko k'u bɛ fɛ k'aw lajɛ k'aw ka baro dumanni dɔw k'u ye Rose naam bon comme ko i tɛ bɔ su min sa n ye 5000 min d'i ma i tɛna nin ka wele ten sa Rose ne tulo b'i la sa n ka wotorotigi ko n ka wotoro bila n ye 5000 min d'i ma a d'u ma o tuma ni e ka wotorotigi ko k'e ka wotoro bila donc ne de bɛna wotoro inventé ka d'i ma k'a inventé ko n t'o kalama dɛ n ko de ne ye wari min d'i ma n t'a don n bolo est-ce que e kunkolo ka ɲi ko a t'e kɔnɔ ko ne ye n bolo kari poche kɔnɔ ka wari labɔ ne kunkolo ma ɲi a ma ɲi o n kunkolo kɔni n ka 5000 d'u ma ne yɛrɛ dabali bɛ i b'a dɔn quoi cɛ fantan kanu yɛrɛ de ye problème ye an ye fantan i dun y'o ye ka n ka 5000 minɛ dɛ e bɛ ka ɲinɛ mun kɔ e ta ye wotoro poche ye ja ne filɛ ne tɛ baara woloma ne ka wari sɔrɔ dɔrɔn hali ni ɲɛgɛn bɔlaw wotoro poche law zon ne mago bɛ fɛn min na i k'a di ne ma dɔrɔn a banna se e yɛrɛ ma kuma mɛn ka ban ko Rose ya ni kɔni y'a mɛn ko Rose kɔni i ye problème de fɔ dɛ e ka na i ka 5000 ta k'a di ne ma e jɛn ko de don i jɛlen min filɛ nin ka 5000 de don e dɔgɔnin bɛ yen i kɔrɔkɛ bɛ yen nɔ i ba bɛ i fa bɛ mun i m'a d'olu ma n'i m'a d'olu ma n'i nana di ne ma ne b'a minɛ k'a dun foyi tɛ bɔ a la fɔlɔ dɛ wa an kana n'i jɔlen sɔrɔ an ka da la dɛ ni n'i jɔlen sɔrɔ an bɛ sanpɛrɛn jigin i kan sanpɛrɛn awɔ i y'o caman jigin dɛ yɔrɔ e tɛ ne tɔgɔ dɔn yɔrɔ Rose d'Or e ma kuma mɛn a d'or in yɛrɛ ye koba ye koyi n b'a fɔ bɛɛ ye mɔgɔ si kana Rose tɔgɔw kanu o tɛ e ka kuma dɔn ye fɛn fɛn tɔgɔ ko wo kana kanu ne bɛna mun f'i ɲɛna Rose tɔgɔ fana tɛ taa mɔgɔw nɔfɛ koyi parce que hali su a mana ta Rose ye dɔrɔn i bɛ Rose apprécier ne fila ne tɛ su to yen hali i tatɔla kaburu la n'i ɲɛ jɔnna ni wari b'i kunna ne b'a b'i kun ne bɛ sɔrɔ ka taa dun o de ye ne ta ye o tuma la denw i jɔrɔ bɛ n na a banna ka na ni jɔrɔ min ayiwa jama ye nin mɛn dɛ ko hali ni wari b'i kun ne bɛ su ka taa dun ale b'a bɔ i kun ne su bɛ sɔrɔ ka taa dun i ni wari tɛ t'i da fiyewu Sɛgɛsi mɔgɔ ma fɛ k'i ka 5000 d'a ma dɛ
e bi ka waduru minɛ yɔrɔ ti yan ye i ma da ma yan ne de ma sira waduru yɛrɛ jɔlen wa dalen i b'a ko fantan fɛ kuma yɛrɛ de bɛ taa parce que u b'i ni tɔɔrɔ Rose yɛrɛ est-ce que waduru muso yɛrɛ don Rose e fana sɔnna ka waduru minɛ nin bolo cogo di sa mais y'o minɛ parce que ne kun kan ka taga mèche dɔ fɛn wa donc y'o minɛ o la hali n'a ta bɔ sa non jumelle kana to ka waduru ninnu minɛ ni dɔ minɛ la ka dɔ minɛ mɔgɔ wɛrɛ la a bɛ dafa e kun ma se ka to a ka wotoro feere k'o wari d'i ma Funɛ ne hakili n'a dɔ bɔ a la ne yɛrɛ fɛ bɛ ka tɔ sugu Rose ka waduru di yan wotoronin dɔrɔn tɛ dɛ hali ni fɛn bɛ wotoronin kɔfɛ ni mi tila k'o feere ka na n'o wari ye wotoronin patron a bɛɛ feere ka na n'a wari ye Rose e jɔrɔ banna kuma quoi Funɛ jɔrɔ bila Aïssa ne tɛ se ka Rose to ye ko n bɛ dɛmɛ o tɛ se ka kɛ o mais o tuma nin bɛɛ y'aw ka baara kɛcogo de ye quoi wa Funɛ i b'a kalama mun yɛrɛ bɛ ne dabali ban seli setɔla min filɛ nin sisan i b'a dɔn ko cɛw bɛna bagama kɛlɛ de daminɛ u ka musow ma dɔrɔn k'u to yen nɔ exactement hali ni dɔ ni dɔ fɔra ɲɔgɔn kɔ dɔrɔn o bɛ sina ka yɔrɔ bila ten parce que o ma dɔn ko wari bɔ min na se donc o la ni seli tɛmɛna i yɛrɛ faga seli ɲɛkɔrɔ la foyi t'a to ni ka kɛlɛ hali n'i kɛlɛla n'i taara i fa n'i ba fɛ yen ne bɛ t'i labɔ ka na donc e b'a nɛgɛ ne bɛ nɛgɛ ne ka wari sɔrɔ wagati min na ni seli tɛmɛna i bɛ taa parce que seli tɛ kɛlɛ kɛ wagati o surtout seli b'a la Funɛ i b'a dɔn e ɲɔgɔnna mana cɛ a dimi tɛ don musomaninw na Bamakɔ kɔnɔ cɛ Funɛ a kana yɛlɛ galon na n ka waduru ɲɛna bi dadi a fɔ ka n ka waduru jan sa a disi a ka taa disibaw nɔfɛ mais i ma dɔn ko e disi ni ka dɔgɔn ka na o de ye ko problème ye quoi i ko k'i ye n fɛ de n nana yɛlɛ tɛ mɔgɔw bɛ kuma dɔ fɔ ka cɛw de b'u yɛrɛ se lajaba ma n'o tɛ cɛ i b'a dɔn pɛrɛ ko classe ko tɛ muso ko la kuma in ye nkalon ye dɛ n'o tɛ e b'a dɔn pɛrɛ muso fɛn fɛn bɛ hali ka jisuma sɔngɔ tɛ sɔrɔ e kunna ne tugula o kɔ problème don e wotoro poussé la e bɛ taa mun fɔ Rose ye sa o tɛ k'i yɛrɛ lase problème ma yan mais n'a ma ɲɛ y'i ka numéro di ka ban dɔrɔn fɛrɛ k'i ka waduru di ko i tɛ n fɛ bilen e bɛ ka ɲinɛ mun kɔ kɛ fɛn bɛɛ sɛbɛnnen bɛ wari ka fɔ o sɛbɛnnen tɛ wari kan mais n ta nin dun ma sa o de ka di n ye ala n ka cɛ tɛ wari kan i m'a mɛn yan i bɛ nin bɛ bila miliyɔn na de o ka y'a mɛn siɲɛ wɛrɛ Rose a ka da a kɛ sans interdit ye sɛgɛsi bɛna kuma kelen f'i ɲɛna e tɛ dɛ ne ne tɛ mɔgɔ la dugukolo sanfɛ mun bɛ se ka an ka bɔli tigɛ ne Rose yɛrɛ la ko n'i ka wari dun Funɛ ne b'i ka wari minɛ k'a dun n'i ye kuma cɛ dɔ wɛrɛ ta ne bɛ t'i datugu de o o de don parce que ne m'an bolo don e kunna a banna dɛ cɛ discussion o temps tɛ ne bolo n'i kuma la dɔrɔn an bɛ taga ɲɛnabɔ yɔrɔ wɛrɛ la sani k'a sɔn ma ne jɛnna ka waduru ka woro an jago de daga la dɛ a tɛ nin yan n'i ma jɛ dɔrɔn datuguli de parce que an tɛ se fan fɛ kuma na voilà merci Rose merci Sɛgɛsi merci beaucoup voilà tanti Rose d'or yalima Mali kunnafoni mɔgɔw ka nin wele in e yɛrɛ ye hakilina jumɛn sɔrɔ a la vraiment Mali kunnafoni TV mɔgɔw ka nin weleli a diyala ne parce que a b'a to mɔgɔ caman bɛ yen nɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ olu bɛ fɛ ka dɔn Rose ye difficulté jumɛn sɔrɔ baara in kɔnɔna la ou bien Rose ye baara in daminɛ wagati jumɛn caman bɛ fɛ ko o dɔn quoi donc ni mɔgɔ minnu ye nin vidéo ni fɛnw lajɛ o bɛ bɔ kunpala olu ma o ni artiste denmisɛnnin minnu bɛ yen nɔ i n'a fɔ an n'a ɲɔgɔnnaw an kan ka ko minnu kɛ o n'an man ka ko minnu kɛ an b'a dɔn hali an dɔrɔn ta in tɛ mɔgɔw ka continuer ka scène suit parce que ko caman b'a kɔnɔna la quoi ni nin ye ko daminɛ mɔgɔ wɛrɛw bɛ na u bɛ faamuyali wɛrɛ sɔrɔ olu ka ko la mun n'anw ta fana tɛ kelen merci Sɛgɛsi tɔnɔ i fana t'i da dɔ fitinin na k'o fɔ an ye Funɛ n bɛ foli belebele di e yɛrɛ ma techniciens caméramanw yɔrɔ caméraman kɔni ni kɔni ko ko kɔni kɛ fɛn caman ko kɔni caméraman fɛn bɛɛ sɛbɛn b'ale kan k'ale nafigi a nafigi i kɔni ɲɛ b'an ka caméraman u kɔgɔlen u ka bon u ka ja i tɛ s'u la k'a kɛra i sigi nin da cɛ dɛ k'a kɛ n'a la bon i bi donc ok a bɛ n'i da cɛ an bɛ foli belebele d'aw ma ani bara Ala k'aw bɛɛ lajɛlen sara ami Ala k'aw bolo mɛn a ka baara la amina rabi Ala kana an famani ma ami kosɛbɛ parce que n deli tɛ ka dɔn n na dɔn bi Ala ni Rose fana sababu i dɔnnen don koyi e k'e lajɛ ok an bɛ tɛmɛ o kan o la an bɛ aw fo Ala a kana bila kɔrɔ ye safurula a kana bila bana ye quoi n dɔrɔn b'a fɔ i ye cogo min na kɛnɛya a bɛ Ala bolo Ala k'a di an n'aw bɛɛ lajɛlen ma aw ni ce aw ni baraji tiɲɛna bi kɔni n na ye bi kosɛbɛ voilà tanti Rose merci tonton Pegezi merci ko an y'an ka wele jaabi Mali kunnafoni ko k'aw fo ko ka wale ɲuman dɔn ni an bɛna émission kun cɛ k'a kun cɛ cogo di sa o man di k'a kun n tɛ fɛ ka kɛ tigɛ bi yɛrɛ e tɛ fɛ ka tigɛ n ka cɛ i tɛ hakili sɔrɔ e ma kilimu ayi
Comme Doro Zame ou la me boire Macklin to Adon Hakim. Émission cameraman bébé camera jeng à Bodon. Mufina wani kilimungo in kanani ifli remare parce que sigla kilimungo robi. Parce que boro fune kanani ga nimuru mani ga nimuru mete la fiabline. Yoro jema tige dungura biken. Parce que kilim bien ventlo bien ya kilisigi. Voilà encore mo ma fora wale jumando on chakala jalgo jumana na ko kloma jumana. Émission bana bye bye.